le nana sanga anu warati malikono ani malikoka ame bela jeli fo ka warati to gala ka fanyana ka go bisimila wa ka ma fili aw soro no aw teleso mandi de la no e malikunafoni.net awo malikunafoni.net kerengere ni ala aw jam ka mandi keneka no e Anka Yèlè jam ka mi be yele ani son dia promesse ta aw chaque lundi à partir de 18h sur malikunafoni.net munuma abonné aka commentaire ba demba ke wala sa ko na se nga video na taw lupe to ko shila aywa an filari ba ko bi antena kuma janya anga wele se nga belebele ba do ba mananga kuma dodo ko mo kan yere de da amanga nyini ngalu tengula pour que awnini ambe se ga familial sere to gomna mal ma gan nyanguma ba nu nyanguma se to ni jam fan filari ba ko yi ouais ne to ko Isa Diallo nu be ngolo ko kotigi jakti kotigi awo ko bene an kotigu de nyorombolo bi wallahi mal ma gan nyanguma ba ni nyankuma se to ni jam fan filari ba ko yi awo ndi to jakuduni ko minima appelé Omar Cham ouais jakuduni en théâtre bo to jakuduni awo ko we no de ay wa fleli ba ko ani ni bele ban no ne be nyogombolo amete menanga ko wi ko tigi yeah ko train sala la to godi chega nyin ngali jane toro ibaro ko sika jannati gi batigite to ko shi ayi sika toro ni to wa itepini fitini ne mano do ko kula ne botigi yadita abana yayi to ne ren nana jacingolu ke tepini fitini ne bukan ko nu ke ngache do ngache ko do biso ngake do ne nana yesisa do ari doron kadini depuis vraiment ari kadini turu même do nana jacingolu ke sisa do namanya ne renye bala ne buka ko nu betigi yata ko dun sika janati gi batigite est-ce que ne ten to ke kotigiya do ne fana stanga to ni ke kotigi officiel kotigi officiel tu vois non familial sala la jakuduni ko to ren sala la to godi aywa nde to soro na jogomina ena fo antura école lale école primaire antara examen ke yoro bon nto e Omar Cham mais e filanto la kala ko Omar Diallo donc comme ya da Omar Diallo e ba don classique kono la bon élève yere be kono be élève kala bantia don donc e be ngole ko Omar Diallo Cham ko bon gana ga to kan wole Omar Diallo Cham nyina ngonte karanga sirno do nyini ngen kono pour ga wase kan wole wala ok bon nya fo na nko ya ngolo Omar Dia aka ke Omar Dia kam yesu ekele donc entoura wala nya fele ar kono la parce que école là à chaque fois événement min bendo ambe to ka sketi ou ke école là ambe to ka événement assister ma woluna yona donc entoura wala interke do na rafle akoko ko ke ko to yembe guminati ko ja anka kan ka to do nyini ka foma mini gate kile nko bon nko ale yere yana nko to gumen de kan ale ko abi jakuduni de préféré sabula ni amen jakuduni we jakuruni quoi mais ay man ka kan anya ake man ka kan de ka fo jakuduni maya aga familial sala ande yele amanyo famwe kwa na yele aw era ka yele kuti ka ko na yele aw ka na yele ke mo pa nu ya na yele ka manti yelo la za ibolo de tusula amada na kotigila awo ala ibaro jamana yero kono kabaku de gacha akacha ne yoro ne kotigi de be boli ne nga moto yi 20 ne nga moto la ayo ne fura demande o police to police ke fle kata ne la jonga je point yela ndala chufe ne boto nga je prestation ke yoro la ko kotigi ko pièce ngo ngom fana ni pièce kwa woke ngo kuma awe join akoko ni join nga imi eto dondi ne ko finyena je ko ne ka pièce bo no ngombo ngone musanga ka jelibadi ako musanga ka jelibani ngawo utechinya jelata machine fuitila nongo ngone duhile we ne ka klebo kanela jo nengere chela ngo police ngo to mo jomduma ako kansera yo
ngo e cengante meno kansa ni baro ngo jamala ngo ngache ngo kulongeri ba jaturu ya aku basna nga tofo ale jaradi ngo ngo jaranga barka ne fana sna kan den kamunu ka bo kredani fe ngo jara jigi jara ani jigi ba jara sango jara ani weta dunu hey jara chemo ne ba koloba kari musomo be sebe ngolo sumusumu ita barka ngo teni mi fle kana ngache ento duna den bela kuy ngo jara ke abarka hali ma jara ale de folo mako jara ka fo mako koloba kari femi aw ye ngache ay ngache barka de be jara la kuy nga barka ye police ke ko ngache ko no ko mi ka ta kuy ko no ko mun kala ngo abarka police kane ko tigi mine circulation na koy ko ne kanga vente boga dama ka jiliba mine ngache jilmina ko ni jamana ko no an fumana kuy sare ngo police ke ngito ko do ketinsa cewi nyonye kerefe ko ce ko no ko be tu mina ko tigi waaw ko ce chef ko he ten ka clé dama ikana nando problème na police ke ne ka clé di ngo barka he ba police ni ne ka clé ne mo clé di njala nye ko mais ita barka korolo na ngache no ikro keta we sansa ngache barka keme fla ko bunyale ko ne ma ne ka isen ta jona ne ka tasu police ke keme fla ba ay police ke keme fla ba ko ngache ka isen jina ma fone be inkere do ngache ka flelo ke kotigi ay ne ga moto tan police ke kirkadi ayadi anga ga clé di mo ka be chen flaka keme flaka di ne te fe bama ko be ni ngali ga police te ni ne fe no ngake dai ka info c'est bela awo ami bulu sinon bon nde mo ke tunu mande mbega min fo na tin kotigi ni mo ke tunu mande kalmo wetu mai mo ke na tirke dole tunu be yalo bon e be tirke no fe aw be baro aw bo sigi aw be kutuluni kuma oke donc nde mo ke le bora ga susan ka buri ke buri dandonde asira tirke fe dron ko ko terin ngono tan ko ko jumbe ko ko no ko be dugula ko jugo ditan ko Coulibaly ke dole bora bi woro la ka o fe ndo ko abita sugba la sanina ko asira sugba la fami dron ko ga flagana ni de birablo ko ga flagana ni bira fami ko asida ka sugubata ka yugu ka yereke ka yuguba ka ga flagana ni tombon ko da poshi kono ko ka tana yere ko ako kuno kontiri ko ti bashi donc mo ke clarata la atirke ko mo ko non tiri o ti bashi ko ne fene yere ma embe kan ngada gurba ko nde fene presini baleta ko ko mugangana ni nde gigra tangana ni na on fe ando ko le denguli gani ko mbe kata wole dimarche la aho mo ke afo ina shun kili ko ko no kontiri ko nde betanga so ko ko beta ko atusa ko ngabaru ko ai ko nde beta baro te bile baro ma se ka ke atika ke aya fo mo ke fami ko ko tuma ko be ko kire ne bi se galon tigela ka suguba ta ga yugu mugangana ninga flaka ta ne jigum ala ante nyon bonyawa no bunya be ko la ika kumai ibaro fem na to nta fo ki kalon tige mais bi dija ni be kuma kana fendo fo mo ba fo ki kalon tige usigile sino bi on natola ayuba de kuni ma kuni kan dija togo bela ko midi 30 ka soro ne siraya ambe wasa de la nanga mutu be misemana ka jigi on fle ka se ba ko jigoronde beni ba de fle ka yele shedeni ka ti putte ka shedeni nugo be seri kamutaji le kriye ne ka saper pomme mo wole olule na le flede ko benba ki dogule don ko prugo be ka fere ka shedeni na kwa benba fona dogule doron shedeni wula doron ka sigi nugo be fara ka do akuno ko che ka kira kuma je ko sunu kini ala che ko ngunde ne faka wazai no wogili akera fana kera no akera no kotigi nyenkera yere le okera ni kalo do salon wala kana so fara shi chida au maya no amete melanga ko wi sisa no affaire c'est que jabate masita aywa angon na fo plateau kan ko mo jo balanti na fo mo jo tala ko tiki conseil du mende be bolo boko tiki ni munumbu langolo photo ta ka ci chewma sur les réseaux sociaux ka di oluma ko nyumate tiens era ko nyumate ame mi fo obugo to nu nyene ali sista message ka fu nyene photo tali inte maja mayo ko tesiga ke ki photo takatine ma era mi nige bonela followa akera mais baro me fera fendo fo go nyene pa mako go ku sabali ima malien muso yere de kan dian muso be quoi wallahi ma fo be et pourtant malien muso kan ni to muso no ko kelen ko ni ma to muso ma di an yewa
parce que malien muso yɛrɛ suturalen don ni fɛn min kan ka ɲini seliba kalo la ni nan'o sɔrɔ sunkalo kɔnɔ o tɛ fɛn ɲuman ye bilen koyi su jaabi dɔ depuis fitiri fɛ n bɛ to k'a fɔ musomaninw ɲɛna ko n'i ye bobo minɛlen politique la n k'a ma da tigɛrɛ fɔ dama de ma est-ce que i bɛ k'a faamu donc musomaninw ka nin dabila nin tɛ ko kɛta ye a man ɲi i ka don nataw ma wa a man ɲi i ka kunu tɛmɛlenw fana ma a man ɲi bi fana kuma fana ma tu vois a man ɲi i yɛrɛbakun ma parce que munna a man ɲi kunu tɛmɛlen kumaw ma i b'a sɔrɔ i bɔra mɔgɔ min na si ɲumanw de don donc n'u nana ye e bɛ ka nin ko sugu kɛ i b'a ye a bɛ fɔ kari kɔnɔ karisa yɛrɛ bɛ ka nin kɛ nin ma y'an danbe ma dɛ donc kunu ta tɛmɛlenw ye donc sini nataw mun b'a to a man ɲi olu fana ma donc sini nataw i bɛna denw sɔrɔ i bɛ se ka furu i bɛ se ka kɛ maaba dɔ fana ye parce que mɔgɔ bɛ bi de tɛ sini dɔn donc sini ne kɛra mɔgɔ sugu dɔ ye min affichelen don kojugu i t'a dɔn k'i bɛna kɛ min ye ni nin nana ye sigi a kan ye o ma wa donc musomaninw ka nin dabila vraiment m'u deli yɛrɛ de u k'a dabila nin tɛ diya n ye dɛ faamuyali sɔrɔ la ayiwa Jakudini fɛnɛ b'i ka conseil di bon tiɲɛ yɛrɛ la musomanin minnu bɛ lakolon foto ta k'a k'i cɛmisɛnninw ma a man ɲi tiɲɛ yɛrɛ la a man ɲi k'a fɔ ko Sidiki ka ka dɔrɔn tɛ sabula anw y'a seulement vécu quand on aventure l'Algérie vers 2016-2018 kɔnɔna la an y'a ye an terikɛ baden bɛ yen dɔn i bɛ musomanin tromper olu bɛ lakolon foto ta i b'a ci ma o mun y'o di ko ɲɛnama tɛ bon ko dɔ bɛ ɲa la mais dɔ bɛ ɲa kɛlɛnkaw fana la dɛ n'i ye dɔ fɔ sunbaranin ye i bɛ taa dɔ fɔ ɲina fana ye o le ka ɲi mɔya la sabula an b'a fɔ bi ko musomanin nɔ don tiɲɛ yɛrɛ don n'i y'a fɔ an ɲɛna n'a ma da ye a t'a kɛ o mais cɛmanin dun le fana bɛ diyagoya kɛ jɔ a la sabula n de bɛ wele sisan n ko bon i photo ta i k'a ci ma n de bɛ wari hakɛya in d'i ma wala n bɛ téléphone san k'a d'i ma ou bien n de b'i ta ka na n'i ye n kɛrɛfɛ n bɛ faamu hali ni n m'a kɛ hali ni tiɲɛ tɛ e bɛ da la bɛɛ kɔni b'a dɔn muso hakili tɛ muso la muso kɛn de i n'a fɔ ko sɛ donc o kosɔn olu fana bɛ bila o la muso ye suturafɛn de ye muso y'an ba de ye muso y'an mɔ n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na muso ye fɛn de ye quoi ala ye min da barika bɛ fɛn min na donc an ka kan k'o to a place la sabula muso bɔra cɛ la mais cɛ fana bɔra muso la dɛ sabula n'i y'a ye ko dugutigi ka wolo walama mansa dɔ ka wolo walama ɲɛmɔgɔba dɔ ka wolo muso donc an ka kan k'an balakaw bonya an ka sutura an ka ne bila ko la ko min tɛ ko kɛtaw ye siga t'a la o fana tiɲɛ ayiwa Kotigi waaw an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya jumɛnw de bɛ ka baara in kɔnɔ gɛlɛyaw min b'an kan nin baara in kɔnɔ ko la tiɲɛ tɛ ban o baara in yɛrɛ kɔnɔ gɛlɛya mun kɛlen bɛ k'an sigi k'an kamana gan kosɛbɛ kosɛbɛ fɔlɔ ne yɛrɛ Kotigi fɔlɔ a fɔlɔ ye dɛmɛbagako de parce que an bɛ don min na komi bi n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna dɔnkɛla yɛrɛ de tɛ i b'a sɔrɔ i bɛ ka misiki duman dɔ de dɔn donc n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna comédien tɛ i bɛ se muru la kojugu f'a k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen k'i kokɔrɔma don k'i layɛlɛ yiri sanfɛ bon ni olu tɛ yen f'i yɛrɛ gansan vraiment i ka se dɔrɔn tɛ se k'i latɛmɛ yɔrɔ dɔw la quoi a tɛ se quoi hali n'i bɛ se dɔrɔn tɛ se k'i latɛmɛ yɔrɔ dɔw la tu vois non donc o yɔrɔ gɛlɛya bɛ ne kan sinon ne bɛ se k'a fɔ an bɛ ala fo bi ka waleɲuman dɔn ani parce que munna ko o yɔrɔ gɛlɛya bɛ yen i b'a ye hali n'a wulila prestation yɛrɛ la mɔgɔ yɛrɛ b'i tɔgɔ don u ka affiche la k'i wele n'i taara ayi i b'a fɔ ko n'i tun b'a dɔn pour que ka jeu yɛrɛ tɛ fɔlɔ dɛ n'i bɛ jeu yɛrɛ le don ayi sani a bɛ ka jeu fɔlɔ kɛ ni Jɛnɛba y'i wele sisan i nana sisan Karimu ko bon problème t'a la oui e de ye karisa ye non ok y a pas dara i sigi donc i b'i sigi depuis ka dɔgɔ f'i bɛna kɔrɔ ne yɛrɛ delila ka taa prestation dɔ la ne bɔra ni bere de y'a don tellement que jɔli digila ne la tu vois non bon olu ye degunbaw de donc mɔgɔ min bɛ to ka artiste wele u ka ko la donc an bɛɛ ye kelen donc an kan ka ko diya an ni ɲɔgɔn bolo ka sabu pour que a tigi bɛ se ka nisɔndiya a bɛ taa n'i tɔgɔ ye cogo min na quoi vraiment an taara karisa ka ko in na a donna ta a bɔra tan mais an taara i b'a kalama ni karisa in yɛrɛ filɛ surtout malien u t'a f'i ɲɛna yɛrɛ u bɛ na dɔrɔn karisa in tɛ an yɛrɛ taara mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ tɛ yɛrɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnama don mais ni ko b'i kun kan fana e tɛ se k'a bɛɛ gérer quoi bon munna o gɛlɛya de b'an kan ni mɔgɔ b'i fana ɲɛfɛ e b'i sigi artiste kan ka sigi a ka paix de la donc
mɔgɔ mun kan ka ko ɲɛnabɔ n'o y'i ka jobaw de ye ni arapɛrɛw b'a fɔ olu ma ko calew donc calew kan ka to k'i dɛmɛ i ka kow la ka taa mouvement kɛ ka démarche yɛrɛ bɔ a yɛrɛ ɲamana a b'a fɔ tubabukan na cogo di ko démarche sinon an ye ganaw ye an tɛ se tubabukan na i y'a ye non o le kɛlen bɛ ka ne sɛgɛn quoi sinon foyi tɛ ayiwa Diakoudini fana bɛ da don i ka gɛlɛyaw la bon ba dɔn art ye ko dɔ ye artiste fana ye maa dɔ ye quoi sabula an bɛ théâtre bɔ an bɛ comédie kɛ an bɛ yɛlɛkow kɛ ka maaw layɛlɛ ka maaw la nisɔndiya mais maaw b'a fɔ ɲɛna ko baaralakolon de quoi ko ye maalakolon ye ka sɔrɔ baara min ye baaralakolon don mais maalakolon tɛ se k'a kɛ sabula bi an y'a kanu ka don a la a bɛ se ka kɛ sini a bɛ ɲ'an bolo walama a tɛ ɲ'an bolo o ye Ala ka ko le ye mais minnu bɛ sigi ka kɛ kɔrɔfɔ ye e t'olu fana lamɛn e b'i ka baara kɛ e kana mɔgɔ kɔrɔfɔ sabula e ka baara ye jumɛn de ye ka maaw la nisɔndiya ni nara jama la n'i y'a sɔrɔ bɛɛ nisɔngoyanen don n'i ye dafanya kelen fɔ 2 3 ni maaw nisɔndiyara maaw yɛlɛla o kan y'i ka visage ma e m'a ye bon ka b'o fana la prestation ninnu bɛ ten i n'a fɔ kotigi y'a fɔ cogo min na o ɲɔgɔnna siyɛnba de bɛ kɛ artiste la anw dɔrɔn tɛ a bɛ kɛ an ɲɔgɔnna baden la dɔ b'i wele a b'i tɔgɔ sɛbɛn a ka affiche kan le jour J n'aw taara e bɛ to yen dɔ mɔgɔ t'i jate yɛrɛ e bɛna min y'i wele min ye ko organiser e bɛna i b'i gɛrɛ la ko a kɛ n nana a b'a fɔ ko bɔ e sigi a tɛ fosi d'i ma disuma tɛ di fosi a dɔn t'a dɔn e y'a kɛ cogo min na ka se yen e kɔni nara a ye mais i bɛ tila k'i sigi yen dɔ i b'o tiriki-tɔrɔkɔ bɛɛ kɛ ka sɔrɔ a t'a dɔn i ye k'i wɛrɛ le to yen dɔ ka n'a yen dɔ donc a bila sigi o yan han événement bɛ ban i ma événement assister i ma tɛ ka k'i la olu mun ye olu ɲɔgɔnna man ɲi foyi fana ka dɔw yɛrɛ natɔla yɛrɛ hali sotarama passe t'u bolo awɔ kuma tɛ i sanji yɛrɛ sɔngɔ yɛrɛ ma mais u bɛna fɛn kanu yɛrɛ de kama bɛna fɛn kanu de kama ni fɛn kanu kɔni bila mais an bɛ sɔn ka kuma kelen min fɔ ba dɔn dɛmɛbaga ni dɛmɛbaga t'i la kow la o b'a sɔrɔ courage mana kɛlɛ jogo jogo la lon dɔ bɛna se i b'a fɔ ko i k'a bila an filɛ nin bi an bɛ Ala tando anw de b'an ka ko bɛɛ kɛ an yɛrɛ ye dɛmɛbaga t'an na mais sini o bɛ Ala bolo faamuyali sɔrɔ la an tɛ yɛlɛ Ala o diyara n ye Diakoudou Ala ko bɛ sa i ma ma fi sigilen kɛrɛfɛ ale kɔni b'a fɔ dɔrɔn k'an ka yɛlɛ k'anw bila kow la tu vois e b'a kalama n de yɛlɛ da han kɔnkɔ ye minɛ Ala yɛrɛ ma i b'a dɔn o san janba in na n delila ka taa Ameriki n ko kɛla n ka tournée 2nan sigi Ameriki kɔni o kɛra a n taga ko 2nan Ameriki wa n hakili b'a la ne taara se Ameriki bon tiɲɛna o bɛɛ b'a sɔrɔ papier ko tun ma ɲɛnabɔ Amerikɛnw de filɛ ka ne minɛ arafu la k'u bɛ na ne ye an bɛ ka taa aéroport la waati min na an bɛ sira la ka na quoi fali dɔ de filɛ ka t'i da gitɔrɔn cɛmancɛ la Ameriki ye guwa fo ka n'a hakili jigin Mali la anw fɛ yan ni fali b'an ka kuma mɛn cɛw ye klaxonné kɛ ka montage wuli Ameriki kun fɔ a kun sɔɔni u bɛna se Tour d'Afrique ma cɛ n de b'u kunna mobili kɔnɔ ne ko ko nin ye mun ye ko a ka jamana fɛn de don bon yɔrɔ Amerikɛnw ka anglais u bɛ se anglais la trop a ko ne ma ko yɛrɛ wolo se mɛn ne ko yo I got to you ma tɛtɛ ok o ta ne nana i b'o kɔrɔ da a ko ne ma ko est-ce ko ne bɛ nin fɛn dɔn wa ne ko oui n ko n b'a dɔn kojugu o kɔrɔ de I got to you ma tata n ko bon n ko n bɛna kuma a fɛ sisan quoi o tata donc ne nana ka na fɔ fali ɲɛna n ko bilahi i tɛ yan ne taatɔ tɛ ne Mali la wallahi n'i ma wuli ka bɔ gitɔrɔn sanfɛ n'i ma wuli ka bɔ gitɔrɔn cɛmancɛ la wallahi n'i ma wuli ka bɔ gitɔrɔn cɛmancɛ la u bɛ taa ni fana Mali la i bɛ t'i si bɛɛ kɛ fali wotoro wa i bɛ sa ye n'o fɔ dɔrɔn fali ni girinna ka wuli k'i jɔ ka se k'i jɔ sira kɛrɛfɛ an bɛ taa sira libéré la Amerikɛn ye trophée di ne ma a kɛra non a bɛ n bolo yan fɛn petini yɛrɛ bolo sigilen filɛ non n y'a seri i y'a dɔn dɛ n'o kɛ dɔrɔn fali wulila k'i sigi ne fana ko Amerikɛn ma n ko o tata i y'a faamu wa I got to you ma ok a ko ok yɛrɛ wuli sɛmɛn k'i b'a nɔ baara banna ko bɛ yɛrɛ ko kɔni ayi n'i m'a faamu dɔrɔn i m'a faamu sinon wallahi ko bɛ ayiwa Diakoudini an b'i bolo ayiwa kotigi yo ala
Nko ha e ba don sa ndina tola ayuba yongole kongana Malikunafoni foli plateau la Malikunafoni Malikunafoni plateau la imaya kombina ntado ko interview wala majume ba fo jugo ya do ko ni kombina wala donc ndi afo na kombina retard doni sur sila la quoi e ba no moyen de retarder sabula ma muso ga jankumani nyole kishubala imaya donc nya kishubala nko ka ta gege santineni nko ka ta tineni sans famille donc ale tara silaba ka beka goudron tige donc a goudron tige to la san nyina le be moto sans faire wole be ka temme donc we gankuma je fama nya da gankuma kanko ko no ko bi koni konde koni ko mba boyena donc a shina ka gankuma tan ay gankuma tan fama gankuma sara imaya donc an gankuma tan tarana urgence la antarana urgence la an siginin tura endo ndi kambirin do siginin soro endo nde ko kwale fena nani mundela endo ko konde nani tanga gankuma le dito tro solo anko ko bon kwale ka problème mingi ko kwale gisu kasinindo ko jugo dita ko ko feyendo ko so le betibuli ke feyendo ko le sara ko donc ko gena gay sezera tum be kasi wala ko so le betibuli ke feyendo mo ko le sara ni mo ganu no me galo ke ko masala jaguluni wallahi afla ka ko mati tiande du ibaro dotoro so kele nay kuna shini ne fla kata fla kuna terike do muso be urgence la ka kanga jigi ne fla kata Gabriel Tourla muso fla ka kalo flani kle tanduru ka timule ndo amaseka jigi ne nana no ngakira tuguji ko tingela la ko kalo fla ani kle tanduru ande ngubon ibaro pamako ya kubede ni ma fam dure ma fo ni dotoro muso wole kana ngu aw fla be na lumadi ma baka bara na ko kaya kalanke ibaro ka pratiquement ka tenir kalan quoi tu vois non ouais ngu ni muso ni je vois pas nya ngu ni muso inche ni muso inche ni de la kana nyeki shunya ne re nyeki se wale nyene ngu na ma ko nyene jinyima do ngu muso nte jingi finalement dotoro muso nana muso nyininga akuko ne ko kadi ko i chebe mune barakere akuko ko ne dumika maloga ni kuma fore ko sino ko wala ko ne cheka bara shunya lidi nungu dotoro muso fana osna kaka sara kelembo kuna ka 100,000 wa bishegi o fla ko o portefeuille de bla muso krefe ka bita ka fendo takana doro densna ki bolla bodron ka bo portefeuille ta en fana denta tige madron ka dena bo muso jigina ko ko 400,000 wa gili wa bishegi mais 400,000 kasiani wa bishegi de mais na ke wa bishegi ma nyemili mbo ka sa nya ke wa bishegi difference na ka ta dora den samatike magabo muso jigina wallahi bila ni mo gonu nga galo non tu as ai ma fille kana fon ma ko ne garon tike wala bire kana fon ma ko ne garon tike ne ma de garon tike aywa anga wakati kan ko na jam gansera kun chorola jagulun kuma kan laban jumene be bolo ka fan fleli ba ko yani kanu ba ko bon kuma kan laban men be bolo mbe foli ke mbaw flofo sabula ni ay binde be plateau en sans fait ajuba akera sababu ye mais tete ba junior fene kera sababu do ye pour que ndeni ajuba ga nyon so emaya donc mbete tete ba junior fo arrête meranga kenay ngone donc mbaw fene fo mbenteru fo min be aventure la sabula aventurier amanogo une fois que Nimo a décidé quoi be ba fasola kata dugu werala kata war ngini kana fasola pour que kaseka abadima ni shongia o fene ke adoy maya donc mbende mbaw fo mbenteru fo conseil men bende bolo halisa anga barake sabula mali jeunesse an siginindo anti barala maya ambe kera UNT ni dugu wera ambe be su andanindo anti barala maya meni su kora dron ambe be bo ambe tan sigi gerena na man sigi jumamina amban sigi galomba tigira wala man ban sigi kake lomi
imaya o mai wa ambe ñogon juguya RB nde be do fo yema ñen fene be do fo yema ambe to wala anti tagali ñefe ko ñañini bi anga ekolu dem senen te ka karan sabula an so mo si te sa kata dem fle école la ko nko no ngata dem fle école la be jogo di bi o tante mansa o bulo kasoro sumen konona la hal ni ma ke dogo don kata idem fle école so la tele fla wala ma tele saba wo nyini e kata den nyini ka école la sabula eta don na tare école so la abito kena malia o be na do na bada ka suno golia ni tare école so bela bi e beta soron élève badin kena manala e fosti classe kon la soron sabule man sa be worbo mete karan amnyal sarala kotigi kuma kala banji mende bi fene bulu ga fan flele ba yani kan bo an flele ba ko bara ba bulu de ne ga kuma kala ba ne to fo mende ba kuma kala ma fo muna ne ba flele ba ko fo ke cheni musu dem sani ma koroba fu la ni jala basani tene to ani sokonna ne be ni be de fo folo et puis ma voix en flele ba fo na nya ni Malikunafoni TV mais iti donga fasa ndaw yere la fo fasa Malikadi akadi Malikunafoni TV do malien de munu be Faransi chawbe kana Malikunafoni la malien de munu be Mozambique chawbe kana Malikunafoni la Mali Comédiens munu be yoro wore chawbe kana Malikunafoni la Malikadi okadi Malikadi chaw okadi okay koka kuma kan laban ima foten nte laban fo me do kotigi mbe min fo ena kuma kan laban yam bla fili la de ayi o ti fo ante na sabi de ayi kuma kan laban e mano ngonte kuma kan laban plateau kuma kan laban wala ibe plateau faraga ami fera mi fo ka wuli antna kuma ko fet wala o fene tu okay amba fo chew nyine ani demseni makorba ni fugula ni jala ni basani tene ani tori ani sokonna ani nyemere ani fiankor la mu bela jene fo ka bo foli kono fem ye foli kono foli dan foli selen fla kun chawle yoro la aman lagele ke baga bela jene fu ka fo mu ma abonné ni TV na Malikunafoni TV ni ama abonné aya abonné sino ni abonné ni abonné naka bon donc aw beka abonné Mali kono Mali kokan Malikunafoni TV ni te ko deni de aw yere nyebala donc ama deme baga fana fu ka an kanu baga fana fu parce que baro deme yere folo fen kilim pedi mais mo chama to de kalama o yi kanu de ni mo mi kanu non o ka jugu ni sanu ye o ka chani milliards o ka chani fen be quoi donc ama kanu baga folo fu après am sor kan yere deme baga fu donc ko be de donc ambo de fo chew nyene ko fo muso yere ne yere ka maju mo ne bodi mani fini ne kana ngo MD de ne mo ne bodi ne reba fo parce que voilà sinon kotigi yere bena min fo ena fati ba don nko yere musique bo ne mo no de chando bi yala me akadi de kada e wala sa yala da kada aw ba fe kalamea kolo be mi anye bobo ye ba kolo be mi woroda kolo be mi anye bobo ye ba kolo be mi woroda anye bobo ye ambe wulu sogo dum anye bobo ye oro anye bobo ye ambe fali sogo dum anye bobo ye okelendo anye bobo ye ambe le sogo dum anye bobo ye woroda woroda panda woroda woroda anye Coulibaly ye wokelendo ambe galontige anye Gedauye wokelendo ambe zonyake wokelendo anye Tarawore wokelendo ambe Benkaneke wokelendo anye Garauye wokelendo ambe Sunkuruntige wokelendo woroda ya woro rabaru bena silanyeza ebera boko yete comédien yego wallahi ana na ngabele javia jani ala kan sigini kenan nyogona chama wore kan amina aywa afleli ba ko nitu me dansiki aka bijam gana ni masara mani manga jonya jana au ni ne ana nyan soro jin wakati wore ni kene kelinka au bye bye